Ya Duna. मुझे लेने आए हो? Kena nane no फेंका था चलो angata चलो angata sa दर्द बहुत है dimi कहाँ da नहीं जाता dimi nga boma मुझे नहीं चलो lideli नहीं lafiya kwai अभी समय नहीं हुआ ako wati min ta Allah fa वक्त है mate आपके पास alibi wati bade bi bulu dugukolo sa min yana mala dimi tin na rabon ko baka ko wati mate बेटा yakunde शुक्रिया ni ce wala kisa adabali bana ta don numi kokola रिकी akwai riki mun bai क्या कर रहे हो यहाँ पे ibe कब kan से mai रोक muna रही थी मैं तुम्हें ni mi fambe amata क्या कर रहे थे हम दोनों के बीच में तो ibe mun ne ma flani wanje पता है उस दिन जब मैं तुम्हें कार्ड देकर आई थी ne karti de ma donu तो सोच रही थी पता नहीं तुम मिलोगे कि नहीं mamira bala kamina nywa tugu ya ni anniversary donje मगर मुझे ऐसा लग रहा था तुम मिलोगे जरूर ga nywa ya jarani क्या कर रहे हो ibe kan mun ke yash anana ni nafolo ye kana di bandi bado ma kura nalen tɔgɔ la nin bɛɛ ye sanamu ko in ye माँ एक बात तो मुझे समझ में ही नहीं आती ko कि mun आप bai लोग कर्मचारी में भूखे कैसे रह लेते हो आपको भूख नहीं a ki be suna bi एक बार तुम अपने पति के लिए व्रत रखोगी ना agogo biye domba de bebe sun wala saka do fara ise sika ana ta manga jena anga sanin bauke और किसी को कुछ e kaka na se mogo to ma de aka na se mashima मुझे दे दो ala अरे ke यश तुम अंदर क्यों नहीं आए e ko mun ma do ma de mun anga ta sanin ke अच्छा ko mun ga wele dige है How was shopping? kaga sanin jara awo kaja बहुत शॉपिंग कर ली kanya sanin ba ke घर जाके देखेंगे Hey, step out. यश e fito Come on, move. Come on, Yes. come on, come on. रोहन बेटा yoro an na bo boci to me boci te doge me kamar fajo ya shila mutor ba ku wali magama ko shila Tiene la de tiene más fácil. Ya tiene más fácil. Más fácil para la
कौन होते मादे इमलाला इस काम के लिए मुझे किसी ने पैसे तेरे वार दिया कम लगा किसने? जो यश यस नेक्स्ट वीक होते प्लीज मुझे इमलाला था Akan po, कुछ नहीं हुआ kuma foi po, चोरी करने आए थे ne zonde do babule fo no fe. Anga su, anga du molu kuna anga. अंजलि सनम चलो अंदर से फर्स्ट एड बॉक्स ले आओ Ka chira nga bwati takana nga fura do ke oranna. रोहन Oran, ये सब मैंने क्यों किया ako ne no de dia ये pa. बताना बेहतर है Ndaro fe fe imlala, nikele ate. पर इतना जरूर कहना चाहूंगा तुम Ne मुझसे ya बहुत sore अच्छी ka हो। usanne ya kile ka bonne. तुम्हारा हक बनता है हर चीज पर जो तुम्हें Fe fe bi bolo bi na bela jelen kaka. अरे वो रोहन कहाँ रह गया Oran ya shi be mi. तुम लोगों ने इसे अंदर नहीं बुलाया कमाल Au करते bole kana. हो। और ये रोहन मैं कितना चिल्ला रही थी कि रोहन हट जा लेकिन वो मेरी बात नहीं Ne सुन de रहा था। kule la duro ani Ye lo. mo la ngule Agi. ji. अगर Bandi. वो लोग गोली चला देते तो Na ku ma fa che ba ni. देख रोहन मुझे अच्छा नहीं लगता Ni kun बैठ man तुमने मुझे माँ कहा ना ya fa na ma ko ma. अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो Ni fe yi sura bi digi bala. कुछ कैसे हो सकता है Ni fe se ga so. तुम तो सुपर A ke Superman ne fe se ge so. Ani mo sa ga ma ra ko lo bi dia. Ke bi mo ge. तुम ये क्या करते रहते हो Ne mo पहले भी एक बार आपने ऐसा कुछ किया था ni मुझे ko बहुत follow अच्छा ka ni ke na लेकिन jara जब ni. मैं अपने आप करता हूँ तो कुछ भी नहीं आता Ni ya ke na duro dimin de ban fa no. कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो शरीर में बसे आत्मा को छू लेते हैं Ka bi एक se. ऐसा ही रिश्ता होता है We din bani ya ke. माँ थैंक यू नहीं बेटे थैंक यू वेरी मच Ke ka तुम खा लो bi. ना आज मैं नहीं खा सकती Gonna de आज करवा ni. चौथ है ना Gonna be karwa chola. लो माँ अभी नहीं करवा Au चौथ का karwa मतलब chola bi समझाना tune पड़ेगा la. बेटे साल में एक ऐसा दिन होता Ko है dongile me जब samono. पत्नी अपने पति की Ni लंबी ya उम्र के su लिए व्रत रखती है aga chala ala bi shi chama fara ke shi ka. Ni le fen che ka men ko. तो व्रत रखने से मृत्यु नहीं आती Ola no kera saya ये ti. तो कमाल की बात है बेटे Ab se ka ke मृत्यु आती है saya dina. लेकिन फिर भी औरतें व्रत रखती है Ga an wani ba su an ce wi. कब जाने किसकी सुनिए भगवान Ga do ta bi mine. Aga chala na mine na. मत सोचो इन रिश्तों के बारे में Ko nono mi kuma chama fo kana be la bi. समझ जाओगे इंसान बनाया ठीक था Ikana da ma bi abasi bi fen chama ndo. और ये कमबख्त रिश्ते क्यों बना दिए Me muna ni fen ni be kera. जी करता है कि Fu musu din. उसका लिखना ही मिटा दे Kabla kana be banyoro ni kili ni eka na bi. मेरा तो कोई रिश्ता भी नहीं है E aku je tena ni ma ti che. सारी जिंदगी तुम उनकी खुशियों के लिए जिए हो Iganya ma te ga nunu ni se ya kama nyodi. Ko gabi ga sula ba. इतनी सारी खुशियां दी उन्हें Ni be fe ga ni so कि dia कोई baduma. ना जाए Ato shu ina. Shu kele ne bambu.
Ano from to la pena la de. Efectivamente aquí la de. Kwa nini musulmani nyedena? Arada maro to kolaga. Tipo pamuti kwenye nyina maya bela jele la ka bela jele ndi masabula ndugu ko yimine nigi ta. Ko dianye ko bibo ala yoro ko wanega tamati ya follow you lega fe follow you koni ete ni manu no ka lega nyana ma so le ka ti dafa ko ebaje koni nyau bena ko atulu ko famuti kana na tefo aku ima ya sama jani ka tukar ban mangene ni na min na de kana ga ni je ke no so de kata aku ina ri jara ne gaji ya ji to anje de lan nan de ko fulo ni ya go ko ma ke ne de mo fulo na mamine ke Niye bena ko ati ko famuti ko bi subai ame duo ka chawye kwala ku sucha kwala ku mangoro kule betelin du sukuna wati bela jelena anga dina ere ko beni manga dingo no ko matara mani ga bila dube ko no ko foi kana do ani nyante ande na do nyante wati bela jelena ko boya jaranye ko ga niso diage awnya dala gai ba su nya jibi do kuna kunya na maya dite yele ani kashi ko do bi na ko me ko do bi taki ko ala ka mata ko nai ko gane ma mi o famu dudu ko chama famu nya na maya na ko bi la ba ko de la ko nya na maya dite Koni binyana mala ko kana nyine ko ganin be ko be ni nye be na ko akili ko famu ti kana na be ko ko nyanga nyana ma bela jele da ga di aga to mama
What did we let them know? जल्दी से पानी पिलाओ ना, बहुत प्यास Ki Italia. Tajidonin. Tajid yang adon. तुमने व्रत रखा Kesuna. किसके लिए? Johnny. तुम्हारे लिए। F.A. क्यों? Mona. आज के दिन जिससे बहुत प्यार करते हैं Obi Dumba di Nibi Mam say Saka Swai. Nesuna is Tabulambise. क्या हो रहा है? Kumumbe. कुछ नहीं। Go fui. उसने अभी भी मुझे हाथ छुआ। Kamarana nya santi farkulu bela. मुझे प्यार हो गया। Kone jara bila de. प्यार हो गया। Ejara bila. Kabakote. Kode msenu. Kanga ko papai. क्या बात है? Kumumbe. आपको पता है आपकी बेटी को Agi dem sulo jara bila do de. किससे? अरे Junna. ये रोहन की बात कर रही है ये Uran. दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं Ku सनम flari का ma. रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। Ko fense ga do sanam ne uran ne yache. Tugushila. लेकिन क्यों करम मैंने Ko क्या muna देखा कि karam. सनम का रोहन से कोई रिश्ता नहीं हो सकता है। Nya fodro ko fense ga do ni yache abana aga famu ti. Ka te mere mami mina bo so wona ati sigi era ati na सनम ble. की शादी Sanam me furu mamma o yashi. पर पापा मैं Kun te fe kala mere yashi. Nyemi fodra bana. सनम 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 मेरी बात तो सुनो सनम रुक Sanam जाओ, na me. रुक जाओ। Na me. सनम प्लीज मत रो सनम पापा से मैं बात Kana करती हूँ, kasi. सनम। Papa bi fe ko चुप हो जाओ, jugu. प्लीज सनम Ame kuma na ya bina famu. सनम चुप हो जाओ Ima ko. Ekata. क्या हुआ सनम? Kumbila sanam. पापा कुछ समझते ही नहीं है। Papa mane famu. सोचते कि मैं और तुम शादी कर सकते Ale fene ne bi se ka furu nyoma. उन्हें कितनी बार समझाया कि तुम Ne a fodi en teri de kami teri ya de la mo famu. Ale fe we fe di di. प्यार में भी किसी करते हैं। Ne be eri ki fe. Ne fe ka furu eri ki ma. हमारे रिश्ते के बारे में Ari kata papa la famu ya. क्या रिश्ता समझो उसे? Kata mu faye. झूठ भी तो नहीं बोला था तुम्हारे बारे में। Ne se kata galon tiga chukoro baye. सच ये है कि Tiɲɛ min ye मैं भी प्यार करता हूँ तुमसे। ne yɛrɛ b'i fɛ.
ni fe kabini andem senma बचपन से kabina nga do masaka fi बन गई ना nungu manu foyti kashi dabla nungu mi negaiti kashi dabla ne da begi kashi अरे la सनम तुम तो जानती हो सर तुमसे कितना प्यार उन्हें डेफिनेटली कोई ne कंफ्यूजन to bala fabio एंड ऑफ कोर्स रोहन बहुत अच्छा लगा urani me तुम क्यों चिंता कर रही हो? chenymanu मैं हूं ना तुम्हारा ne best isiri friend। sebedi हैं? ne to bala अभी fabio रोना बंद करो ओके kashi bana Hate woni to see you cry smile for me nte begi yele doni bana yashi ni ge samu sendla le se giala salam kadi yashi शुरू हो गया जिंदगी का ako ne ka do laban tile bora bien ne ka do laban ne ka tile laban Happy birthday, Karan. ko samedi woro bon anniversaire पता नहीं जिंदगी Karan. हजारों सालों की होती है या नहीं akimado sanga tili लेकिन जब भी मैं अपनी आंखें बंद करूं बस inye tuguduro samedi tene हंसते samedi हुए woro मुस्कुराते me fe ka मेरे tugoro सामने खड़े रहो। sawosa an anniversaire ne ni so giala ta आई लव यू ako ne bi I so love ko you di too, my yende dear. na nyana mai la ko चलो गेट रेडी फास्ट to sama so dube pereleno kiye ka fo kwala ka sauncha ya Anjali beta. akwa njeli ako ne ka don laban ko ebi ne do minta ni deli ke na dira ma ko ebi बेटा Birthday boy. Wish you a very happy ko biye do mai an fa sambi oro soro अरे Yes, यश a very happy birthday yes ko ni so jara na na anniversary la an ni su na nyene ये je अकेले san क्यों na नहीं कर रही? मैंने पूछा था इससे कहती है मन की शांति के लिए ko sarab no एक्सक्यूज मी मन की शांति के ka लिए jo बेटा थैंक यू amina salam ko सॉरी बेटा ki biya famande दरअसल मैं ne bi fɛn fɛ ka bɛɛ i ka hɛrɛ de तुम्हारी खुशी के लिए सोच रहा हूँ बेटा a bɛ wasa fɛn fɛn la ne b'o dɔrɔn de kɛ ne tɛ foyi kɛ min bɛ kɛ degun ye aw ma ये इतनी लंबी पूजा क्यों कर रही है i bɛ seli la jɔnni भगवान से डिस्कशन ko ne bɛ seli la ne ni e fɔra ɲɔgɔn kɔ o ma diya ne ye कैसा डिस्कशन i ka anniversaire la o ye bi ye मैं कह रही थी ne bɛ ka min fɔ हर बर्थडे पर चाहिए ne fɛ ne fa ka tonkɔrɔ san o san आने वाले सब सालों तक san o san n k'a ka anniversaire kɛ I need you पापा ne mago bɛ n fa la हैप्पी बर्थडे ala ka sanw caya papa उसको हैप्पी बर्थडे बोलो a ko kana सब ka देख रहे हैं san o san an bɛ nin kɛ हैप्पी बर्थडे पापा अये माय ka बेबी sanw caya bi ye donba ye हैप्पी बर्थडे मिस्टर चंदन ko ka sanw हैव अ caya ग्रेट डे ko ala ka bi kɛ donba ye थैंक यू k'a diyara n ye थैंक यू k'a diyara n ye तुम मुझसे दूर क्यों जा रही हो a ko sana ma i bɛ ka i dogodogo na i bɛ k'i yɛrɛ janya na क्योंकि ne ye तुम mun मुझसे kɛ साफ साफ बात नहीं कर रहे mais i m'a fɔ ne ye k'i kan ka taa fo ka min kɛ k'i tɛ segin क्या ne y'a mɛn k'i kan ka taa तुम कहीं जा रहे हो e bɛ taa min ne ye tɛna bilen हमेशा के लिए i tɛna और तुमने मुझे बताया भी नहीं i m'o fɔ n ye और मैं बेवकूफी की तरह मैं भी तुमसे ne बहुत kɔni bɛ प्यार ye करता ten a ko ne b'i fɛ kojugu sana ma हूँ मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ
bafi benefit ko mina तो कि तुम मुझसे प्यार करते हो me benefit ibna tema fon aro mami kadi so kula नहीं रुक सकता ako ne sega tu fu sega la तो job मैं le भी fonga चलूंगी ta तुम्हारे साथ ene biti तुम no जहाँ fe भी जाना ibita aro mine bitai क्योंकि मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती ne sega nyana ma yake ble ni te ko ina bitilla ko mi te jinal ko biye do mai sa विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे सर थैंक यू ko ini so kadi bi mi te jindal ha kini ni projenge sanjol kono sanchama ko mu yiblani akina bayna mi te jindal ko ba be jabi maga question be jabi bi जब मैं इंग्लैंड आया था kabi sambi sababu ne nana to jamana na मेरी बीवी संध्या nene मेरी muso माँ, Cynthia सिर्फ Animba हम तीनों थे। on sabakundu नौकरी ऐसी थी कि bara kuma nogo घर बस ठीक ठाक चल जाता था wati kunga gele और फिर माँ को कैंसर हो गया cancer nana ne kam sokoro bamne no en bay मेरे पास इतना पैसा नहीं था कि मैं wasoro warti ordonati माँ का wari इलाज ठीक से fitini करवा पाता musokoro bayin tura la na masaka furake और फिर माँ चल बसी fana na tanya मन में बस एक कसक रह गई कि awa ni ne ni ga बस पैसा होता तो ne ba fo warde kunte bulu ni wari kuma ne bulu ne ba kunti tanya ne nyina na ka fo ko wati sedi dondolan sugura कि अगर भगवान ने मुझे पैसा दिया तो मैं ngoni ala en na folo bad na madungo do ne be doktoro so bado मन jo में ये इच्छा ना रह जाए कि cancer bato to wala wala sa densi kana amin bile kuna ka wari tanya de masa tanya ibina आज ba माँ fura का de fu आशीर्वाद मुझ पर है ne bay do mine wadala doctor so bay sala ka jobi बना पाया mena dele bi ajara jama सब ठीक हो गया ना मैंने रास्ता निकाल लिया kone akinna do so ya kwa आज रात kinna हमारे साथ सनम भी जाएगी nugo na mita shui na ane sanam te katawa मैं और सनम एक दूसरे से प्यार करते हैं nen sanam उसने mi कहा कि मैं ka जहाँ भी dinga जाऊँ मेरे साथ चलेगी ako ka labe ne do kata an no fe तुम मृत्यु हो मिस्टर रोहन वर्मा ke sayadi और मेरे प्राण लेने इस धरती पर आए ne ka wati de do kane ta सनम को kata साथ ले जाने का मतलब समझते sanam हो ta jume ala sabula e ba fe और तुम जानते हो सनम तुमसे प्यार नहीं करती वो sanam तो te जानती fe भी नहीं कि तुम कौन हो Bata सनम ta do रिकी से yemi प्यार करती है, रिकी sanam से। me ma de fe ike me उस ka रिकी mami से far जिसका kolo शरीर ta इस्तेमाल करके तुम इंसान बनने की कोशिश suno कर रहे sanam te fe हो और इंसान बनना इतना आसान नहीं होता wode kama ne kuima kama no ka ke adama de सनम सिर्फ रोहन से प्यार करती obe ya ko sanam de foi fe ne te है तुम प्यार करती हो मुझसे akwai benefit कब से kabini wati jume ऐसे कब से kabini wati jume जब से तुम्हें देखा है kabini do mina ne ye hotel britain na ibe dongli dala jama be fambe kabini o do de ne bi fe उसी पल से ah we kamalin jigira mi sa sabula ba do tali कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगी koi ka tali mandi मुझे छोड़ के कहीं जाओगे तो नहीं ako kanan to e kata chuko shila नहीं akon to ke नहीं मैं भूल गया था ako ne ina na मैं भूल गया था कि मैं मृत्यु हूँ तुम्हारी ka fu ko en sayadi सब ने मुझे इंसान समझने की भूल की और
पता नहीं बेnyana ne mo goyi मैं खुद को इंसान समझने लगा fone re ko masara ga blanco na ko nya da mati ngera maufe रिकी की शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं kantoni farkulina रिकी नहीं nyana na konete iriki yere नहीं मैं रिकी janete iriki अब चलने का समय आ गया ko wati to manja ne bito kenan maki kono इन 4 दिनों में मैंने एक्सेप्ट कर लिया ako mi fotle nani konna इस na हकीकत को कि इंसान को एक ना एक दिन जाना ही होता है akena ma wasai पर शायद तुमने मेरे इस आखिरी सफर को आसान बना दिया yinga don laban no ga yambulo मैंने आज तक हमेशा ando ya soro संध्या yen अंजलि beke और ni kon सलीम sengana की masawi खुशी ko ala koti wasala और उम्मीद है कि आज भी मैं ga Anyway, ibne chefo चलो अपने घर वालों को metanga demba ule shin labana yana wati to ni se tona me ayeni beme hayado ja urani te adama de nyina na kone सबने ti मुझे mai इंसान समझने की भूल की और पता नहीं कैसे nyina na kone yesai ngera adama de fe प्यार करने लगा इंसानों से ngera रिकी mbaw की शरीर में रहते रहते भूल गया कि मैं me iriki farkolo de la रिकी नहीं हूँ ne te iriki ko je don jamon de ko do bi yele do bi kashi ko Allah tsala ka munge kama ba bwana munun ganga se ka ambulance la wati bela jelena kan waju manin do fana be munun ba fo kubo la bushi kabini Allah ya da go do ka usa doyi ko je ko chamon de ko ala ni ala kɛra anw fɛ ko fo dɔw sigara ko ala kɛra anw fɛ a bɛ wasa ni an ye an ka seliw waati la a bɛ wasa ni an ye an ka ijiw waati la ne ko k'an ti masa in sago kɛ sa wa dɔ bɛ yɛlɛla ja dɔ bɛ kasi de la ko munna an tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka juguya ba in ni k'o bila anw y'a sɔrɔ ko dɔw ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na k'an ka juguya ba in bila ka ɲɔgɔn ko kuma dabila ka tɔgɔ ɲini ba in ni k'o ye k'o to yen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko n y'a to ala ma degun manw kan bi a bɛɛ n y'a to ala ma wa n y'a to ala ma a tora a to ba ma a ka jugu a kɛ bɛɛ ye ko ne bɛ conseil min di aw ma a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ala bɛ hɛrɛ caman kɛ a ye yan ani yan fɛ ko ja dusuku ɲumantigi sago bɛ yanfɛla la k'a ti kɛ ɲɔgɔn fɛ sa ko a ye laban ka tugu tiɲɛ kɔ tiɲɛ ye fɛn jumɛn ye ko fɛn min bɛ laban ko wa ko saya ye wajibi ye munna fura tɛ fɛn minnu na a tɛ sɔn o ma k'a tɛ tugu tiɲɛ kɔ a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa si tɛ ko in ban kuma dɔn munna aw tɛ da ko in na dɛ fo n'a ye aw ta a tɛgɛ ma waati min ko wa saya don i bɛ maa caman ye kasi la ko a b'i ɲɛna a bɛ banbaatɔ de kasi wa k'a b'a yɛrɛ de kasi ko n'o y'a sɔrɔ ni ne kun dɔ dun
kai ke ɲɔgɔn fɛ sa cɛkɔrɔba bɛna a ka gato tigɛ san 60 Mr. Jinal bɛɛ wasala san 60 dafara Sanam bɔra ko bɛɛ kalama k'a fɔ ko ja bi ye ale ka cɛkɔrɔba ka don laban ye a ma fɛn fɔ maa si ye a wasala n'a fa ye bi ani ɲɛjiri ɲɔgɔn na finiw bɛɛ ɲiginna bɛɛ cɛkɔrɔba in tanu k'a fɔ nin don खूबसूरत लग रही है a ko cɛ ɲɛna ɲɛkɔrɔ bi dɛ करण सब देख a ko jama bi yan याद है 30 साल पहले जब हम इस शहर में आए थे हमें कोई नहीं k'i miiri waati min na an bɛna dugu in na आज कितने सारे maa si t'an dɔn maa ti magira na करण ये सब तुम्हारी ko nin मेहनत bɛɛ y'i ka cɛsiri ani barika min b'i la तुम्हारे साथ के अलावा मैं यहाँ k'e yɛrɛ ye ne dɛmɛ a la i ka majigi n'i ka ladon तुम्हारे ko ne साथ bɛ t'u nɔfɛ ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen a ko i kale n ye ko de ka di n ye k'i da m'a la एक सेकंड ko jɔ n bɛna min yira sisan la i ka layɛ कैन आई हैव योर अटेंशन a ko jama ye yan layɛ दोस्तों ne teriw मैंने सुना है कि इंसान 7 बार ne ye bi makɔnɔ walasa n bɛna fɛn dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn आज bi मैं आप सबके सामने अपनी वाइफ से एक परमिशन मांगना चाहता ne fɛ ka n muso ɲininka fɛn dɔw la a k'an jaabi हूँ संध्या a ko sandiya क्या तुम हर जन्म में मेरी वाइफ बनोगी e bɛ kɛ ne muso ye ɲɛnamaya la hali ɲɛnamaya kɔfɛ i bɛ to n musoya la wa hali ɲɛnamaya in kɔfɛ sanamu ye ko in Will faamu you marry me in every birth? ne fɛ i k'an furu kura ye bɛɛ ɲɛna bi a ko i ɲɛ sɔnna sanamu dabali de banna a yɛrɛ kɛra fa ni ɲɔgɔn ye sa a ye gundo in mara a bɛ kasi cogo min a bɛ kasi ten ko bi ye papa ka su laban ye k'i hakili bɛ n na jindal la Jindal and I am also Jindal. a ko wa hakili b'i la kojugu ko a bɛ cogo di a ko k'i ka baara ka ɲi kojugu a bɛɛ de ɲɛna a ko diyara n ye dɛ अरे भाई क्या बोल रहे थे उदय जी? a ko nin bɛ ka mun fɔ कैसा papa लग रहा है celebration? k'a ye ɲininka ni baaraw ɲɛna n ko a bɛɛ de हमेशा ɲɛna मुझसे कहती रहती थी ना को कि ने पापा फिर ये कैसा रहेंगे लग रहा है friend मेरा होगा। arrangement। तो I want to tell you today that you have made me feel like a king। Oh, thank k'a ye you n so kɛ much, masakɛ de ye Papa. bi अच्छा अब एक प्रॉमिस करो n bɛ fɛ k'i kale n ye कि मैं रहूं या ना रहूं a kɛra ɲɛnama ye तुम ubiyɛn मेरा su बर्थडे इतनी ही san o धूमधाम san से a bɛ ne celebrate ka करो। anniversaire kɛ आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं पापा? ko mun ne b'o fɔ papa एक दिन ऐसा आएगा कि मैं नहीं रहूंगा mɛ पता k'a नहीं mɛn o कब mɛn पर don dɔ आएगा la तो ko in bɛɛ bɛ ban o नहीं पापा, ko I ka n'o love fɔ you. an b'i fɛ kojugu papa क्या हुआ? ko mun b'i la sanam ko foyi a bɛ fa ɲini अभी अभी भी नाराज हो मुझसे a ko e diminen b'i fa kɔrɔ hali bi वजह तो शायद नहीं बता सकता लेकिन n tɛ se ka fɛn bɛɛ f'i ye nka i bɛna faamuya i yɛrɛ ye a ti mɛn मैं हमेशा तुम्हारा भला ही चाहूंगा i ka hɛrɛ de ka di n ye a bɛɛ रोहन से तुम्हारा कोई भी रिश्ता नहीं हो सकता i n'o ra n tɛ se ka kɛ foyi ye कोई भी नहीं क्या ना
please dance with the most ko bi beautiful mega lady dona in ni this mai party. mami chenye na ko sebe ni jamain bay no kadi ngana na don laban keni sina nyana jabina kunje nene don manga ko do dusu ka shile fa na do sau mi teme anyina ma dusu ka su bike teriyo bike jo bike sigin wayo bike nin be bike nyana ma ya konna no kulla bandu gole do ja ko bi laban chogodi abi laban jinena kante nyumange kai stram blaga nyumange janya wati obike kunya bola da ko biba kunya na kan sama joro bai nofe kaya kofle dauro ina doni sa kuma ci da kun labando kun na gidin bijo chogorba bora chogorba furugo sigilembe chogorba ni bora chogorba na saya nofe चाहते kotle nani bana मैंने इस परिवार के साथ 4 दिन गुजारा है neni etle nani ngenyu afega de mara njara bilatle आप nani आते konna कैसे हूँ nkera adama de etle nani konna मैं आपका दर्द समझ सकता हूँ ni ka dimi famu मगर माफ कीजिएगा ये सब tile जानने के nani बावजूद भी मुझे me आपकी yafa de इज्जत deli करने fenye की se कोई genji ज़रूरत tani नहीं है। tile nani feli mina na ne dusuguna ne tafe ka boya sambi woro इन 4 ebo दिनों o में jela मैंने नहीं सोचा था ako ye tile nani no yam सब कर लिया सब देख लिया nye fencha mange tile nani ngono लेकिन फिर भी लगता है कि ani nyini nga जैसे ma fo मैं matla koy ko dimison ma furu nyana on titla तुमने iba सही fo कहा ya था fo कि jugo जब mina भी जाना iye होगा, tinya fo ni kaun titla कुछ तो अधूरा रह जाएगा ko ni bita dungu do iba soro fendo be ikanga minge imatla मैं नहीं जानता सनम जिस लड़के को चाहती थी वो कैसा था ne demso sanam anni bi temi fa kanga furu mami mane kun ta do nyo do ere fe sabula yanya data तुम ni बिल्कुल fo fenana आज पहली बार अपने परिवार को इतने दूर से देख रहा हूँ ko bi beke telefone menga सब dema कुछ la व्यस्त yoro था, jam abike nyana fin पर एक अफसोस जरूर रह गया कि yani sangani ke mawbi diamine kuna furutiki intana message indan बहरहाल तुमने जो 4 दिन मुझे जिंदगी के दिए gayi nyana maya badia klena nin konna na ni akinna chamanke शुक्रिया kombi fola आपने बिल्कुल सच कहा था kiye chiye chaman fongere इंसान बनना आसान नहीं है kama no ga kyada mati कैसा है वहां से nugo yamfela bichugodi इतना बुरा नहीं है akoye ngani ya bichugo mina yamfela kausa ne chugoro batara jaju sugo nyumantigi lafiya ledu jannani ya nyumantigi lafiya ledu kante jugu ya ntablanga ke nyuma feta ala ka ere ka ya aniye sanam bijo anyebe chugoro batatola mashi mainate fen so mina ko lu fleledu ay kena fara ka bwani mami ko ala madiyama no wala ala bi waso ni anye seli wati ala bi waso na anye iju wati ko masala mani mana minge ko de kai
ninnu taara waati kelen anw ɲɛ bɛ dɔ natɔ la nin ye jɔn ye ni Eriki de ye fɛn kun ye min ɲɛda ta ka na cɛkɔrɔba nɔfɛ yan'a ka waati laban cɛ Salam yɛrɛ ni jarabilen bɛ maa min na o de ye nin ye Eriki a ko ça va a dabali banna a t'a dɔn Salam bɛ min filɛ याद है तुम मुझसे मिलने आए थे a ko hakili bɛ na ye carte di ne ma ko ne ka na i fa ka anniversaire la और फिर तुम चली गई bi bɛ bɛn a tile 4 ma काफी देर तक मुड़ मुड़ कर देखते रहा mais kabini ne taara don ma lafiya n kunkolo de bɛ giriya सब अंधेरा mobili dɔ in jɛ n dɛsɛra de tile 4 n'o de ka sunɔgɔ la n ye ɲɛ yɛlɛ waati ma n ko n bɛ n boli ka na yanni anniversaire ka ban a miirila a b'a fɔ nin ye waati min मुझे छोड़ के कहीं जाओगे तो ko kana n to yen ka taa a ye dalakan dɔ ta ye ko ne t'o kɛ sabula a b'a dɔn k'a fɔ ni n taara farikolotigi ye ne sigi nɔgɔya ni fo la a ye n ka Eriki bila ka segin o fana kɛra Sanam ma wasa dɔ ye उस दिन एक बात कह नहीं पाया था k'a don na ne tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ma se k'a f'i ye nka bi n b'a f'i ye आई लव यू ne b'i fɛ kojugu Sanam ये लो यहाँ पे बैठो। k'e sigilen bi yan jamaw bɛ ɲɛnajɛ la kara min i tɛ wuli ka na cɛkɔrɔba taara cɛkɔrɔba taara san 60 dafara cɛkɔrɔba taara jako bɛ laban tiɲɛ na ग्रेट पार्टी ko n y'a dɔn a ka anniversaire jara नहीं मिलोगे k'an ka taa i ka taa n yira i fa la f'o bɛ diya n ye ko n t'a dɔn ni n bɛna se k'i yira papa la bi anw m'o de fɔ waati bɛɛ lajɛlen na ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ an kana nisɔndiya ni ɲɔgɔn ka dusukasi ye an kana wasa ni ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ye ŋaniya ɲumantigi ko ni tiɲɛ ka surun wa ko n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ k'anw ka hɛrɛ bɛ caya yan ani ye aw ka nin seliman duman in a tɔgɔ Sukiriya k'i ni ce an bɛ pankɛr o tun bɛ nin selimanba in na n'o ye monsieur UR Jindal an ka cɛkɔrɔba in ye a muso o ye Arati Aginotiri Aftaf ale tun ye Eriki ye ale tun ye Orwani ye Sidi Salam tun bɛ yen n'o tun ye Sanam Sukiriya Salama Papa Kamara i tɔgɔ bɛ Mali bɛɛ de da ne ko gundo jumɛn de b'e bolo i b'o fɔ n ɲɛna min bɛ soli i bɛ ne ka gundo dɔn wa ne ka gundo filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛ bɛ nin tɔgɔ la Sogo King wala n tɛ Sogo King n bɛ n'o f'i ye sa i ɲɛ bɛ nin na wa nin ye jumɛn ye nin ye Sogo Max ye wala Sogo King n'i ye nin dɔɔnin kɛ ji la k'o dilan k'o ban ka nin dɔɔnin kɛ buru kɔnɔ o ka ca la fɛn min ye Enrique Sanama ka hakilina ɲuman n'a ka kodɔnw ye i bɛ se ka k'o ye ten jɛlen ɲɛlen nin i faralen ye maaw kan Sogo King Endu Salama ni diyara n ye sa Sogo King ale ɲɔgɔn tɛ yen a ka di a bɛ kɛ buru la wa a bɛ kɛ kafe fɛnɛ na k'a min
Découvrez Choco Quick, la meilleure boisson chocolatée, multivitaminée pour le petit-déj et le goûter, qui vous garantit du punch, du tonus et de l'énergie. Un délice 100% pur chocolat. Choco Quick, un produit PFI. Mamadou Rasulullah Masala ya uzoka bakula Walai sherifu bangera Maiga nyama de odo nye chocolat misa ife ya no ye choco maxi kurama ban nama ban a 1 kilo dodian ana 350 grammes ani 500 grammes kele a fitini fene faraga mbe mungo belawa ne buramso wuli o ba fa ko ka dodama demsanu nga chocolat dunye chien nga ne ka sokono mashi te fala ka dam ne mburangela mburamso ko kere wuli ay doke buru kono ka dia matene refenema angoni bedwa uke munu bina ni choco maxi nye akana dese mbalima muso ati dese choco maxi vitamine belajele be ka nyanzora konnana vitamine A B katabla C la choco maxi afireta be jamana ifanda nani belajele la alimentation ni boutikou belajele la nga camion va sanda yorokele établissement Bakoroba Dabo et frères Olufleni Bozola boutique numéro 163 Iri 167 Negajuru 20 21 91 09 66 73 57 47 76 21 33 33 Choco Maxi